مثلي عين. بسم الله وبه نستعين، والصلاة والسلام على الذي به عرف الله، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. أما المشرف لا تي في لجبا ومبلا جنفون إسلامي كفولينو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جمكان مندي كنا لانو دين بارو مي كبارة كولي كسكرامو ماني كبكرامو بسم الله ولا كسا كبارو كدين كنا فوني دوكا بي أني أنكرامو بادو بسم الله أنا بارو سين كنا لا نوي الشيخ مالك كنتي خادم الرسول ni khalifatu tariqa tijaniya do Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan ankramo ambi foki wala nyimando anga wele jabili la nyingali folo mimbe ambolo kanyeshila comme yere to idone non to me ko khadimur rasul alakira deme baga alakira yere ka haqiqa alakira yere haqiqa yere jume fo me ko al haqiqa al muhammadiya ama fe iga do fanye wala hanna betse ka foka ba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أيوة أمي الماتش كان أمي فوكس به ولا إيكا نينغالينا ما ينام نينغالي جابي هكذا كرمو كان إيرا جابي أكو كام سكام مفو حقيقة محمدية له أبانا كفوكو أنما أبفو ولا أبيرا أبفهم أولا كفو حقيقة محمدية يرتلوني parce que kabini ala ka diɲɛ da fo diɲɛ bɛ taa ban hali ni diɲɛ segila kura ye kira tɛ lɔn mɔgɔ yɛrɛ k'i ni o hakilina bila i fɛ k'i bɛna ala kira ɲini ka a dan lɔn a kɔni bɛ se ka lɔn ni ka ala lɔn ka ala dan lɔn i bɛ muhamadu dan lɔn parce que Allahu Ta'ala yɛrɛ ani kira le bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que hakikatu muhammadiya a kuma tuma dɔ la a bɛ mɔgɔw hakili ɲami mais n'an ka min sɔrɔ la an bɛna fɔ ni ka filɛ kosɛbɛ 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 an bɛ to k'o fɔ mais a bɛ faamu hakilitigiw fɛ an bɛɛ bɛ muhamadu mun lɔn o ye photocopie de ye muhamadu original yɛrɛ o tɛ se ka dɔn parce que a yɛrɛ o tɛ lɔn an karamɔgɔ misaliya suruna i ɲɛ b'a alakira la sallallahu alaihi wasallam an ka sheku ba Sheikh Ahmad Tijani ka kuma dɔ fɔ a kan radiyallahu ta'ala anhu ni k'o filɛ o bɛ hakikatu muhammadiya kɔnɔ no o yɛrɛ tɛ foyi y'a la a ko ni ka kɔrɔsili kɛ semaines kɔnɔ lɔgɔkun kɔnɔ tɔgɔ bɛ lɔgɔkun lon bɛɛ la an bɛ don min na bi a tɔgɔ le ko talata min bɛna tugu o kɔfɛ o ye araba ye fo an bɛna taa se sibiri ma an bɛ taa se dimanche ma mais dimanche dun arabuw fɛ o b'a fɔ le ko ahad tɛnɛ o tɔgɔ le ko itnen fɛn min kɔnna alakira ɲɛ o le ye kelen ye o le ye ala ye o ye ahadi ye ala kɔfɛ min kɔnna fɛn bɛɛ ɲɛ o ye fila ye isnain kira sɔrɔla isnain o ye muhamadu le ye foyi tɛ yen tugun o fila kɔ fɛn tɔ bɛɛ bɔla isnain le kɔnɔ n'i sɔnna o lo n'i ma sɔn fana fɛn tɔ bɛɛ bɔla isnain kɔnɔ fɛn tɔ bɛɛ bɔla muhamadu kɔnɔ o le kosɔn u b'a fɔ an ye ko al-anbiya khuliqu min ar-rahma kira tɔ bɛɛ danna ka bɔ hinɛ na wa nabiyuna muhammad sallallahu alaihi wasallam aynu rahma mais muhammadu yɛrɛ le ye hinɛ ye donc ni ka kuma fila bila ɲɔgɔn kɔrɔ fɛn bɛɛ danna ka bɔ hinɛ na muhammadu yɛrɛ ye hinɛ ye ɔ mun danna o danna ka bɔ min na i yɛrɛ b'o faamu donc o b'a yira ko ala kira yɛrɛ ni o tɛna lɔn ayiwa a kuma yɛrɛ fana bɛ mɔgɔw sɛgɛn dɔɔni n'an segila ka na tuguni ahadu ni n'i ye kulu alahu kala n'i ko kulu huwallahu ahad arabukanmɛnnaw b'a fɔ ko ahadu bɛ na tuma dɔw la ni yan tɛ parce que ahadu bɛ na ani wahidu bɛ na isbatu wa nafi mais ala nana ni ahadu ye ya o ahadu ni ani ha yani bɛ du sɛbɛ n'i ka mimu bila ye a bɛ kɛ
ahmadu ye ala ka mimun boy ka yira ala kira ile ni ne le kile dan iye joni mais ifana ye ahadi ye to chema mais mena mimin do ala ka ke ahmadu ye ka yira la anta mayit parce que ele tunte inana le ibe ba ala kira hakika ibe wali ko me na me tawassulu ko noy kata Sheikh Ahmad Tijanuna kana Sheikh Abdul Qadir Jailanuna kata Abu Yazid Bustamuna olugu ka doni sorala parce que tese ka foko ka besoro donc en fait o kanga seri kwanga sun kwanga zaka ango jona na nay ko Muhammadu le na nay sallallahu alaihi wasallam mais ni ka Sayyidina Abubakar ne Sayyidina Ali no Umaru nyininga Allah ta'ala ka kira yere ka hakikala olugu ba foko lu to foylo ala o ye Sayyidina Ali nyininga londola karamallahu wajha akona makobola me fa beta dien damu kenyon kan kuno fonye nasala ko fo mala kira chugo fo dien damu mo tese ko jati ko lo ala don ko dien damu mamata o dunya qalil aqalilu ya amaso ko lo jango Muhammadu yere bele ba ala yere ka ala kira sutrale ka briefing blaka angana kafriya a hakikatu no bola mogodo ma akabo haklima abo kafriya masala suru Sayyidina Sulaiman alayhi salam tumana mina aya nyini kwa ka likana o ifrutu o yejinali aya ka nyini ifrutu lefe ebe se kana nae ifrutu ko nebe se kana nae ifrutu yo wati mi fo Sayyidina Sulaiman ko katiri me masala kunguru ni meya kayira mogola sadi jine bete kafriye note bini dadu mogo ka mogo sebela ko karsani jine lebe barake mini karsani jine ka barake o te ko juguye akala ko mi ko mogo ni mogo be barake mais ni jine nkela parce que otma walute jine nawa slamate jine nawa avec adamadina chogomi abe jine nati donc jine ni jine barake te ko juguye de mais jine mbi bolo sa amoli nyalo نات depuis ala ko istama nafar min al-jinn fa qalu inna sami'na qur'ana hi ajaban donc jine be jine islama be mais ifrutu fle jine do ale ko ale wati information Sulaiman ko on te nyana bo wa qala allazi indahu ilmu min al-kitab mi fle krefeni anaka adama deya ale ko ne be se kanana yani be inya tuku kayele ako ebese ko lebese otma barabi bulu mais est-ce que massa Suleiman dranya mambo aleta yo makaboy ma ya nyina fe kwa kana nay même makobe mina wa qala allazi indahu ilmun min alkitab indahu ilm ibi idghamuka ilm min alkitab niko jatit bo a jatini abebe Muhammadu lema ala tuno fo ele rele bo nyini nala ka be kuni kuma be fo qur'ana papier be baba ko faw ilmu min alkitab abebe Muhammadu yerele ma ashen wolom lati donc iba famu ka tawassulu ke mi yere kalli wala to le asif bun barkhiya aka tawassulu ke ni Ahmadu li parce que le kofon bo o benyana kasura manna ya folo bon ilmu min alkitabu fana ile yere balon o kitabu ni sun kitabu taw parce que ni ka sun non choko te nan liye i ka fiqu lon choko te nan liye i nyogo balaga loni te dugula o te nan liye donc loni warelo o loni ya alakire loni yere be bola Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akakuma fleke Allahu al-mu'ti wa ana qasim kana mo ko na fili ala le ba son mais ne Muhammadu de batla est-ce que o ba yira ko Muhammadu ya laywa mais akon me ko yira o ba yira ko ne Muhammadu maloni parce que ala bina dani follow mi ke Muhammadu dani follow
ma fa bena mɔgɔ fɔlɔ mi dan mɔgɔ fɔlɔ nana kɔsa na le o tɔgɔ ye adama ma ni dan parce que a kana i kɔnɔna fili adamadenya danni be ani ala yɛrɛ be danni te mais n bɛ fɛ ka danni kɛ o nana fɔ ko hadisa ni ko da'ifu do kuntu kanzan makhfiyan lam u'raf ala ko n tun ye dama le ye ma dɔn n tun bɛ fɛ n ye dɔn tuma min n ye danni kɛ n bɛ dɔn ni ne ye karamɔgɔw nana istinbatu kɛ ko n'i k'a ta fa bi ya'rifuni a bɛ bɛn 92 muhamadu ma dɔw ko non ko hadisa da'ifu lo mais hadisa lɔnnaw fana fɛ ni lafuzu man ɲi ni ko nin ye tiɲɛ ye tiɲɛ de est ce que kira le ma dan fɔlɔ wa n'a y'a sɔrɔ i ko ma dan fɔlɔ a b'a ka hadisa u Jabir b'a fɔ ala kira b'a fɔ alayhi salatu wasalam i ka kira nin de danna fɔlɔ wala ni danna ka bɔ na ni danna ka bɔ na ni danna ka bɔ na olu bɛ yen donc ala kira alayhi salatu wasalam a yɛrɛ ko ne ma lɔn n tɛna lɔn parce que n'a ka bɛna a yɛrɛ fɔ ele ne ye an b'a kɛ Isa ye an bɛna kɛ kira dɔ ye sisan an bɛna kɛ ala ye o dun man diya ye donc ala kira ka yɛrɛ yɛrɛ an karamɔgɔ o bɛ ani ala cɛ mais min k'o lɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan n'ala fana k'o lɔn ni jama o kɛla Cheikh Ahmad Tijani ye a ka waati fo kana se bi ma yan'ale fana bɛ na min ka lɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan o fana tun bɛ yen parce que ala fana tɛ se k'i ta n'a ma ala kira bɔ a kalama a t'o kɛ mais kira mun tun bɛ dumuni kɛ n'an ye kira min k'an ba Khadija furu k'an ba Aisha furu kira mun taara Baduru kɛlɛ la o ye kira foroko le ye ka mɔgɔyaw kɛ n'an ye lon dɔ la ala kira alayhi salatu wasalam a donna a ka sodonin kɔnɔ a b'a ka seliw kɛ an ba Aisha donna a taara sɔrɔ ala kira tɛ yen mais lumière le be kira ye nɔrɔ ye bon a ko an kana fɔ nɔrɔ lo bon ala y'an dɛmɛ a nana sɔrɔ yɔrɔ tɛrɛ nɔrɔ kuru le be yen fo ka tɔli tigɛ ka taa an ba Aisha kumana a ko ile ye jɔn ye est ce que ala kira bɛ fili a muso ma wa ne ye jɔn ye ko k'an ba Aisha kabakoya o y'a sɔrɔ kira bɛ a bɛ cogoya wɛrɛ la n'an ka cogoya nin tɛ kelen a filanan rasul alayhi salatu wasalam a b'a ka so kɔnɔ a nɔrɔ yɛlɛla k'a ka bili tigɛ ka taga sanfɛ ale y'an bɛ Aisha kelen k'a ye a ko i kun bɔ a ko a ma ko n k'i sɔrɔ cogoya dɔ la a kan siran rasul ko lastu ana ka hayatikum ne tɛ komi aw cogo bon ne hakili la i ka kan ka ko dɔ faamu ne le tɛ komi aw cogo o b'a yira n bɛ n cogo kɛ a cogo le ye ne tɛ n cogo tɛ ten fila ala yɛrɛ tɔgɔ min ye ala tɔgɔ ye min tɔw ye a tandokan ye a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ bɛɛ bɛnna ma ko alahu lo n'o tɛ tɔw kɔni an bɛ kɔrɔfɔw la alahu ma lɔ est ce que a lɔnna ni ka mɛn ko kululaw siɲɛ saba bɛɛ bɛ kuranna ma parce que ala kelenya b'a kɔnɔ ma kelenya in n'a ka alahu fɔ ko kɔnɔna fili masa ani den min ka di a b'i yɛrɛ sɛgɛ ni dun bɛ baara kɛla tubabu cɛ fɛ n'a ka di a tɛ fɛ i ye sɛgɛ n'o tɛ a ka ordinateur tɛ marché o ele le fɛ baara lɔ o tɛ ala ye donc o alahu ni o alahu ni ala bɛna Jibril ci a t'a ci ka to alahu place la n'o tɛ Jibril tɛ s'a kɔrɔ ala bɛ bɔ alahu la a bɛ kɛ huwa allazi arsala rasulahu bil huda a bɛ alahu to yen parce que alahu ka bon ismu zat n'a ka Jibril ci huwa Jibril yɛrɛ tɔgɔ o bɛ bɛn 11 ma a bɛ alahu n'a ka huwa o ye 11 de o Jibril jawu 3 bawu 2 rawu b'o kɛ 2 ka tɔ kelen kɛ 1 ka nin kɛ 3 ni ka kɛ ɲɔgɔn ka 11 de ni Jibril fana bɛ na ni cila ye a bɛ na Muhamadu sɔrɔ Muhamadu 92 2 ni 9 ye joli 11 kira fana b'a kunbɛn 11 mais min fɔla nin martaba min fɔla nin martaba bɛ bɔla kira la o le kosɔn nusɔndiya baro tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ don dɔ Allahu taala ka kira ko alayhi salatu wasalam a ko wadduha wal layli iza saja
ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا ووجدك عينا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سيدنا جبريل فحدث بارولو على كراكات فحدث ده على كراكو يبل لولي يا فحدث نيبي فكاتمه يبا فحدث لم نشرها. ako men nele jibril ko nele mina qur'ana di bon akuile de bina dia atenye fo doka ko doka sababulu kono te jibril nele ne comme barolo jibril ko bon mina allah nyinga akuiba nyinga aka allah nyinga allah taala kama ko ta baro to continue nai kabina nyafi ala kira ko jibril alayhi salam qur'ana ni ba ta kan na dine mani iba ta yoro mine rebe kuma ko chare est-ce que ibe se ka boy en fait kan na yawo yoro ni yere nebe ibe na nanai ile bena dine ma net lalali nunu yo ko ya kagele doni jibril ko chogoji ako iba korosi Allah le be qur'ana dicté iku jibril nana ye ni qur'ana be fo anyabe rasulullah alayhi salam qur'ana be bo ala kaji jibril ma abena ji rasul ma ala bas fo abete me ahmadullah ahmadu ba jibril ma jibril na ji du kulma muhammadu ma kelente de wallahi kelente sisa ni kuite so bo hadisa do kon be bebulo ko uwaisul qarnain ko lam tara ya min rasulillah ila dhillu uwaisu ko sayyidina abubakar ma sayyidina umar ma ani sayyidina ali ma mo be se ka kira lon kanunu bo me ko ate kira lon ka kira photo yi kuma dole be ako wala maka sayfi ghamdi ko kirabe ko mi muru anala ni ka muru bo a foroko kono tanya be muru la ani lala o to foroko not na duna kaba ko lode ale ko kamalo sadi o ye lonia wore o lo ko so o wesul qarni lono ani se no marto la barola akol langana ni ko jontalo akwala kratalo kadi akadi akabla duma ay fa kira placido foye aki semla kan ka treke chenchena aka korota chenchentala aka blaflana na ka treke aya korota amma kun se no morfe ale kateri ale fa be trongela nga patron ka fena ale ko asisa kon akainte o akon wote kira lo akonye folo treke nga nyini alafe kira dun ka nyini ka koro alayhi salam kira manto not lana atlan sabana ala ko dal jinena be ghairi sab langana tigi lo horomana akasona nyatre ke flana na akasona sabana ika langana mine otmana fa man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishati radiya wa man khafati fana ati kiralo atalonde donc ala kira alayhi salatu wassalam ka dimension ibe milu ala tide idan meiri idana yoro mi do wara damne nay mais abeta laban yoro mi ala yere le bolo mais mo de inama ana basharun mislukum adama denu mais adama demu lo ani to tekirinde abe jimi abe dumininke na be fazi dola mais na ka rebla fazi worela meleka kon teo ibala kirafle alayhi salatu wassalam ako sayyidina alima nim fatula na jalaye ni mo bola itlo blanda koro mek may fe melon badi asa kalon te ba nata kami jale mo be mo wasake na jala yin wuli kan sigi mekuma abese o ni ko atese misi yoro do ka sayyidina musa ka shukunu qur'ana ya ko fiye misi yorodo
dɔw ka nɛn dɔw ka ko yɔrɔ kɔni o ye su kunu kulu wala o tɛ Muhamadu kunu a ma de ka sa yɛrɛ an kira ma de ka sa wallahi. Donc ninnu ye ko ye et puis nin yɛrɛ a kɛla kuma mɛ CPN la hakikatu Muhamadiya la dɛ wallahi foyi tɛ nin yɛrɛ ye. I m'a ye kalmu l'arshi kursi jahannam aljinɛ namiyumaw a bɛɛ ka kira nɔrɔ min ni ma nɔrɔ ta i tɛ k'i ile ye a bɛ Brésil kɔnɔ ni ka filɛ bɛ na ye Seydina Ibrahima ka nɔrɔ min a b'a fɔ min ma n fa Seydina Isa ka nɔrɔ min o le b'olu fana ka énergie dɔ fara kan mais kalmu le ka nɔrɔ min ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan sɛbɛnnikɛ nɔrɔ o le kosɔn kalo wagati dɔ bɛ yen ala kira ala b'a nɔrɔ le don sumanw na yirifeerew na o bɛ sɔrɔ ka feere nɔ ta tɛ kɛ a ma f'i ye wa ma arsalinaka ilahi rahmatan lil alamin. Donc ni le ka arsalinaka fana tafsiri kɛ ko kira nana tuma min o y'a dɔ le ye n'o tɛ arsalinaka tɛ ko a bɔla Maka tuma min dɛ depuis waati min mi danna nin n y'i ci o i ma ye ala ka Ahmadu ci Muhammadu ma wa inna allaha wa malaikatahu yusalluna mais ni fɛn min ka di Muhammadu tɛ dɔ kɛ ko bɛɛ ye sɔli kɛ bon ni bɛɛ bɛ sɔli kɛ la o donc kira yɛrɛ kana dɔ kɛ quoi maintenant kira bɛ la sɔli kɛ a bɛna kɛ cogo di ala sɔli kɛ n kan wa la donc kira bɛ bɔ a foroko kɔnɔ Ahmadu ani Muhammadu bɛ sɔli kɛ Ahmadu kan o le kosɔn i bɛ kuranna bɛɛ filɛ i bɛna Muhammadu naani de y'a kɔnɔ o ye populaire le wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul ma kana Muhammad aba ahadi min Muhammadu rasulillah wa ma unzila ala Muhammad ala ka lɔ a b'a wele ten de a t'a lɔ mais Ahmadu a ko de Seydina Isa da parce que Seydina Isa ka tagasira tun ye tasawufu le a ko de Seydina Isa ya'ati min ba'di ismuhu i bɛna tafsiri cogo di dɔ bɛ na n kɔfɛ a tɔgɔ ye Ahmadu n'a jɛla i ye n'o tɛ dɔ bɛ na n kɔfɛ a tɔgɔ ye Mala Tando o bɛ o tɛ wa a tɔgɔ le ye Mala Tando ka yira i la a ka tando ni daminɛ ka sɔrɔ Isa ma dan wallahi depuis a nɔrɔlama no nɔrɔ kɔnɔ a ka tando daminɛ ala ko lizalika samaituka Muhammada o le kosɔn i ka mɔgɔ o mɔgɔ ye ko a kana kira tando ka dama tɛmɛ a yɛrɛ ka tando ka ban i y'a limaniya danna ye n'o tɛ depuis ala ye diɲɛ dan dama tɛmɛ ma don kira tando la fɔlɔ fo ni mɔgɔ min ko ala lo a n'a den n'o tɛ mɔgɔ si ma se ala kira tando la fɔlɔ parce que dumuni bɛ kɛ n'a ye fani bɛ don n'a ye muso bɛ furu n'a ye si bɛ sɔrɔ n'a ye mais ala tɛ donc f'i ka kanu le o le kosɔn mɔgɔ min ka kira kanu ka bon n'i ta ye a y'a mɔgɔ ɲumanya ka bon n'i ta ye hali ka nafila ka ca i k'i yɛrɛ sɛgɛ nafila birika wuri caman ni wa kira kanu kosɛbɛ a yɛrɛ b'i kanu ni Muhammadu dun k'i kanu ala bɛ bɔ a kalama lon dɔ la sɛku dɔ k'a ka kalanden bila ko a y'i ta sɛku wɛrɛ fɛ tasawufu sira lo sufiya sira lo a ka ka baaraw ka sira yɔrɔ dɔ la ko a y'i ta sɛku wɛrɛ fɛ Sheikh Abdurrahim ta ko ne ko k'ala a ye ala yira i la a taala se yen karamɔgɔcɛ ko a ma k'i ka kira lɔn wa a ko m'a lɔn a ko tawadda seliji ta a ka seliji ta ko ruhi ila Baitul Maqdis ta Baitul Muqaddas raka fila kɛ i bɛ na a ka seliji ta a taala Baitul Muqaddas a ka sen bila Baitul Muqaddas a ko seginna a ko a kɛra di a ko lamma wada'tu qadami fi al-masjid fa iza al-masjid mamlu'a bi rasulillah ngan sen do Baitul Muqaddas kɔnɔ ma seliji ta dɛ n taara sɔrɔ hali miseli ninnu turu yɔrɔ tɛ yen a bɛɛ ye Muhammadu a ko i ka ala lɔn sisan i bɛ se ka ala lɔn ka sɔrɔ i ma kira lɔn wa mais i bɛ se ka kira lɔn cogo di ka sɔrɔ a kanu tɛ dusukun na i bɛ se ka kira lɔn cogo di ka sɔrɔ i ka ni mɔgɔ dɔ ka kanu kɛ kelen
Sayyidina Ali akuma fila de ibena ko do soro ko kira tun ka jani ka tama an yɛrɛ kan, kira tun ka jani ka tɛmɛ dumuni kan, kira tun ka jani ka tɛmɛ ji kan, kira ka jani ka tɛmɛ an muso kan, kira ka jani ka tɛmɛ an den kan. Ne bɛ fɛ k'i le ɲininka fɛn o fɛn jala mɔgɔ ye ka tɛmɛ nin kan i bɛ dama tɛmɛ a kanu na. Ni kira jala ye fɛn jala ye ka tɛmɛ i yɛrɛ kan, ka tɛmɛ i denbaya kan, n'i b'o fɔ i bɛ dama tɛmɛ. Jango Ala kira la a kuma nɔgɔya sheku dɔ ka kalanden taala a ka nasara kalan kɛ, a ko a fa ma o y'a ka sheku ye, n bɛ fɛ ka taga Ameriki walama Londres ka taa n y'a kalan tɔ dafa, i bɛ fɛ n ye taa min? Dɔw ko a ma ko Sheikh Hassan de ko yɔrɔ dɔ fɔ an ye n bɛ taa ye. A ko i ɲɛ b'a la ko n'i taara Ameriki ko Ala kira bɛ yen, n'i taara Londres Ala bɛ yen. I kalon n'i bɛ Ala ko la kura kura ye mun bɛ jigin kɔnɔ sisan n bɛ taa Londres, ok ele bɛɛ bɛ deli ni Ala ko la o. Donc a taara Londres parce que mun bɛ jigin kunna kira ye jɔnni ye, Ala le ye ko tigi ye. A taara Londres ka san 1 san 2 kɛ, a kɔni b'a étude kɛ maa bɛ cogo min a t'o place sɔrɔ Ala ko. A ye congé ta k'a bɛ taa bɔ Ameriki, a donna Ameriki a ka so bɛ fa Ala ko tɛ, kira ko tɛ, Ala ko tɛ. A ko n taara Ala fɛ yen o ma ɲɛnabɔ yan. A y'a fɔ a karamɔgɔ ye, a karamɔgɔ ko sisan n bɛ se ka kuma. A ko nin tun ka f'i ye a daminɛ na a bɛ nin hakili waso. A ko i taara Ala ni foyi t'a bolo, a ka bɛɛ di Muhamadu ma, mun de bɛ Ala bolo? Kabini Ala bɛ yen Ala ka baara kelen de kɛ, depuis o baara banna Ala ka i bolo kuru, depuis a ye Muhamadu dan baara banna a bɛna mun kɛ tugun? Fɛn bɛɛ bɛ bɔ yen de. Elo Cheikh Ahmad Tijani ko li kulli muta'arridi min al-buhuri, kuma le bɛ yan dɛ. Depuis a ka Muhamadu dan sallallahu alaihi wasallam ale de kɛra ten, a lɔnmɛ ten, fɛn bɛɛ bɛ bɔ yen, fɛn bɛɛ. O de kosɔn a ko n ma lɔn, kuma kɔrɔ n'a ka bɛna a yɛrɛ lɔnni fɔ dɔrɔn baara bɛ sɔrɔ. A ko nin tun k'a f'i ɲɛna ko i tun bɛna a do ten, a ko i ɲɛ b'a la i bɛ taa kira le fɛ yen, ale le b'i sɔrɔ ka taga n'i ye Ala fɛ, Ala man sababa bɛ na. Sheikh baro in ka di, an t'a fɛ ka baro in tigɛ nka komi an ka baara ni waati la baaraw de don, dakunya laban jumɛn b'i bolo ani ka dugawu kɛ an ka filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen? A fɔlɔ ye fɛn min ye, an ka fɛn mun fɔ sisan an ma foyi fɔ, foyi de yɛrɛ ne ma fɔ Muhamadu ko la. Mɔgɔ bɛ yen n'i k'o ɲininka i bɛ kabako ka tɛmɛ nin kan bilahi. Kuma filanan ye fɛn min ye, k'a ɲini silamɛw fɛ an bɛ seli, an bɛ sun, an bɛ zaka, an bɛ heji bɔ, mais an ye Muhamadu le ɲini k'a lɔn, ni k'ale kɛcogo lɔn, uswa hasana, k'a kɛcogo lɔn, k'a ka taga siraw lɔn, k'o fara kanu kan, i bɛ lafiya. O kɔfɛ an bɛ se ka min kɛ o ye foli de. Voilà, foli yɛrɛ suguya bɛɛ an y'a fɔ palais la olu na, mais n bɛna sa ka anw ye tabusi de dɛ. Voilà, ka wula Abidjan ka mɔ Abidjan an m'an forcer la an jɔra kan tɛmɛ. Voilà, mais ka foli kɛ Mali yɛrɛ bɛɛ ye kɛrɛkɛrɛma ani silama jama bɛɛ. An bɛ foli daminɛ an ka kalifa la, kala sababu le ye ko ye min ye Bedi Tali ye a n'a ka bolominɛmɔgɔw bɛɛ, olu de kɛla ɲɔgɔn kan ka a ɲini ko an ka na kafu Mali la yan ka Ala ko kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'o k'i wolo Ala ko la o k'i bonya, mɔgɔ ka ca, an b'a fo k'a ka denbaya bɛɛ fo, ka foli jigi ka taga se Sherifu la min ye an ka Sherifu cɛ ye, Sherifu Hayidara, k'ale yɛrɛ fo taga sira bɛɛ kan. Lasiyama ale kun bɛ fɔla nin, ale de tɛ sababu ye wa, a kɛla sababu ɲuman ye, k'a fo ka ban ka dugawu k'a ye. Voilà, hali tɛ Sherifu ye i bɛ se ka dugawu kɛ Sherifu ye fana. An bɛ dugawu k'a ye ni san ta o bɛ Ala bolo, Ala ma nɔgɔla n'a ye, a n'a ka denbayaw ka sabati don, ka ban ka Sherifu la yɛrɛ fo. Voilà, parce que an bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ yɔrɔ bɛɛ. Voilà, mais mun b'a la n'olu ka compétence n'a bɛ fara ka mɔgɔw bɛɛ n'i ka kɔrɔsili, bɛɛ b'a lɔn ko Sherifu la alhamdulillah bi a bɛ kan ka sabati.
ama ala diri aw mun yɛrɛ fana b'a ɲɛfɛ ala ma a sela kɛrɛkɛrɛ ma kan yɛrɛ fo voilà ini baraji parce que ka mɔgɔ kɛ i bɛ animateur ye journaliste mais en même temps a kalan b'i la o fana ye ko dɔ ye hali ile m'o fɔ ne ye voilà comme tulow ka bon donc an bɛ banque yɛrɛ fo min fana bɛ fɛngɛ dɔ la an kan k'o bɛɛ lajɛlen fo foli ɲagamin bɛ duwawu la voilà ala ma hɛrɛw caya la bi jahi man khussa bi sura subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ foli lasegin an karamɔgɔ ma Sheikh Malik Konate Khadimur Rasul an bisimilali la ka baro kɛ ni alakira sallallahu alaihi wa sallam i n'a fɔ a y'a fɔ kuma kɔnɔna la cogo min na alakira tɛ se ka dɔn ka ban. Imam Ali ɲininkalen ko ka alakira ɲɛfɔ Imam Ali y'o de fɔ k'aw bɛ fɛ ne ka maa kofɔw cogo min maa min ni ala y'a dogo fo dogoyɔrɔ 7 ni maa dun ye alakira dɔn ka tɛmɛ Ali kan fo ni ko wɛrɛ ko b'i kɔnɔ o min ma se ka hakika dɔn ka ban ni an ko k'an bɛ fɛn fɔ a la nka fɛn min bɛɛ tɛ se ka fɔ ni dɔɔni fɔra a la a bɛ wasa kɛ ala jɔn dɔ b'a fɔ ko inni khadimu muhammadin wa ubayduhu hasbi bi an uda khadima muhammadin an bɛɛ b'a ɲini ka kɛ ɲɔgɔn ka kɛ khadimu rasuli sallallahu alaihi wa sallam. Alakira ka hakika tɛ se ka dɔn ka ban sallallahu alaihi wa sallam. Ni b'a fɛ ka ala yɛrɛ ɲini k'a dɔn i bɛ alakira de ɲini k'a dɔn. Alakira dun fana tɛ se ka dɔn ka ban nka ni alakira de ye ala bɛ dɔn ni alakira yɛrɛ tɛ foyi tun tɛ alakira y'o fɔ an ye ka hadisaw la hadiso kudusiw caman y'o fɔ an ɲɛna ko ni alakira tun tɛ foyi tun tɛ dan ala ye danfɛn bɛɛ lajɛlen dan ni alakira de ye sallallahu alaihi wa sallam ale de ye danfɛn fɔlɔ ye wa ale de fana kɛra hinɛ ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma o ye kuranɛ aya jɛlen de ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. An bɛ Alahu taala deli dɔɔni min fɔra ala k'a faamu cogo ɲuman d'a ma ala k'a kun an hakili la ala ka alakira kanu sabati an dusukun na ni alakira kanu sabatira dusukun na fɛn bɛɛ b'o de ko in bɛɛ b'o de nɔfɛ an bɛ Alahu taala deli alakira kanu sabati an dusukun na mawludu min ni an kun b'a kan n'an b'a waatiw kɔnɔna la mawludu k'a dɔn hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la an bɛ Alahu taala deli ala ka o nɔgɔya an ye mawludu kɛnɛ minnu bɛ sigi duwawu jaabi kɛnɛw de don duwawu minnu bɛ kɛ a kɛnɛw kɔnɔna la an bɛ Alahu taala deli ala ka hɛrɛ kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ lase silamɛ jamaw bɛɛ lajɛlen ma an tun min sɔrɔ k'a lase aw ma an ka bi diinɛ baro la o de tun ye nin an bɛ aw fo aw ka filɛliko ɲuman na aw minnu sigilen bɛ ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. مثلي